Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man bayil ilmi wa yanbul alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man nahja nahjahum ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambadeu ala ka kisi anaka hine naka barka. Ala ko jidi nini au kelingil na bela jeli nga sanga ani wati bela jeli ka au bisimila bi wajulu keneka bana ba mara konnana sirakeme kaufe hakila jigi obe muminu nafa ode hukum konnana anfa ani ankaramogo sahibu jalala as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara lada do sanwosa abi ankaramogo El Haj Al Hassan Sangare kabla akata senjo sirakeme jamiyatu ansar dinunye kerengeren yala anga chokoroba nyuma no ye sirakeme dugutigi bablen tarawre ugata unya jonyogona ka nyogo hakila jigi Allah taala ka dinena Muhammadul Mustafa ayre chikun kera femye no ye jogoba sabatili bayatul islamiya kata sirakeme ka hakli la jigola ani jiema lada in laklena kabe décembre kaloma samba fla ani muka bara nu yere nu dona ni wale nyumandon foli la seli na baga bela jelima fukata se anfa ani ankaramogo ma sahibu jalala as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara dugutigi fe ni aleye ankaramogo as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara kanumba gelenye wa ajenyogon sebedu fukata se delegation minu nana ankaramogo fe El Haj Al Hassan Sangare ani dugulama lu bela jelinde bora kuga wale nyumandon foli ke kenemenga anga ala tanu kenadu mawo ma beya ni yesa sema kaye wala ni anusaru mko ni nana nga fuli folo be o bela jelenye ma do on yesa ne yorode de kan mo be kuno ikatika be kuno amebo ati mi bono no fo nenedu shi yoro ko be nene ko be ne ma be profan we abenala mba awfola o jaranye o kolo e munye amakene yele akela ayeleye ala ko mata ke maya ko be ba ke yele de mudu wudu ala ka aya ka kumi kama ya rabbi ala ko nya no tema naka boy ame haidara ko mina ma shi tete ka afrika dala ni haidara ko fokuli ba se dala yele nyana bila ba ki bo shila mero haidara ko ne ba do kilate ngangwani ba do chiledu o jara mami ne o mo da mami chile ko ne do muwe haidara kala me haidara min bo anye ka amla osiaka amo memory sida otuma oni sanje o kajale ne be haka mi do ni be sanke me bo ani mo sana bi danje bo ani wa du bi danje bo ndara abelo ani ko wala bi danje bo ma ka pota me mi memory da mo la nda fo ma ka pota memory da otuma ma tele ka fo ko kilado ngati bado o jara menye o maja ma menye o chibaye no se ma ya kalam o tuma ami fulisa mo ala ka bole jumalo ami fulisa mo ala ka na ka de ma so shila ala ku so kenyana ala ku so la bangu nyana no se na ka boy fuli flanga mo ke asana ka na ka bla amga silaka do jima ke na amga wele se mo wala hakija dwara pe na ma na ambeya o kaka ke dalu badi ini isi nyache amba puka wale nyumano abe baram na alaka nyabulu alaka na akana ko be no bolaye anu sa dum se mu ya nyachi haidara ye ni anga duku kono ya me ube foku wale nyumano amuso na chebe ni o de fo so ko men nango ni ya awye ya no nelu ni ya awye ya no wufono do yado kuma flo kuse kanwanye nga hakili mse kasoro ya tako minga haidara ka chachinya tanye haidara tanye do o nunu ya da kunya kile mwe nga ta loje nindara loje na so nakana opma wudo ne
o ma mu funa bu ka bu funa kana adamina matiki wuro o nga chokoroba ba si jala dune mimi na fa aya jija akala ni me ko to ko fe aya cheti hayna dana ma kelemo isi jija ka sratama o no bolale o dumsan gelem ko kan dawo ani munu meya o ya jira ka fo anga yorodo nini dukuti anga yorodo nini ka sojo hayda ye ka ma si sojo aye ka za ko sojo aye no manza sa suyi ne ya di hali ne sara atimina ngane madine sara sake abisa ka yawa nga bakan za ka mudu buja sara ko da mashima ko o ultima mba wali ni mando abela jele shi so ma hasana mita ko jira ela abela jele ko famu ya ne o kera haidara ko asabatira ambela amodi ni alape marhaba ne apmabla anga foli bi se dugu mogo bema ambe foli damine ankara mogo la no bore amina bureau national la no bore amina section de Bamako la e section de Banamba la no bore amina akasu section la no bore amina comité la ya amba fo be ka fo ansariya sangate ansariyati sangay ni donala fo alaka wele ode ansariya amba nyine ala fe ambe kan cesiri ka dine mbara ibebita sarano de lahara akekun ko ne lahara de ikasiga aljine soro ode anse chokoroba amba fo aka kuma nyumona anan karamo ce kanu ala ka jiti adabora aljine mun kama ala ko nokoya adara aljine mun kama ala ko nokoya no boranga foli bise alasan sangare yerema funanke ani dallu funanke niya o problemi mali wajulu monoko ala ka doni yere ka fo ibisi ka wala wala an feya mali kona monoko maramu sigilendo khasidiya kan mali bala alasan ama nyine ala fe ala ki ne sabati ini karamo ce kanu ala ka to jiti wajulu kala ka ca karamo ko bulu mi ati beci iye cebawi ala ki sinsin ala ki ne sabati donu mumbila halsina ala ka jidi ala kana kafiri boyla ala kana kafiri boyla amunu fana sigilendo kana wajulu lame ala kan tuleke tunan kunandi ala kan tuluke tulu kunandi anya dabolla harako mun kama ala kan beso aljinana ala kan beso aljinana ay donin ta cogo mina ala ka jigero ke aljinay ala kana jigero ke jinyi ala kana mina ka di jema ala kana jiya fana mina ka di amma ala ka do ani jiya toroche ala ka do ani jiya doroche ambi fefe mo nyini jiya ani lahara ala ka no yambe vraiment section ayaw chesira jarani kosobe anga wiye ya on fe aka barabo ke vraiment o kafsa kosobe a jara anyi abunyanama section tiena ka chibna lasi alasan ambi fo ki wala nyumandon ka bo korofo kono ya ka dugu mo befo ya rabbi duguni ala ka jidi ala ka hera do akono ala ka na balaw do akono ala ko kaka ala bunya kama ala ko kan karamo la horma kama salli ala rasul o temene ko ka bo ame an karamo fu ananga chogoroba no a Cherif Usman Madan Haidare ani che aka chesirila ani che aka dine batula ani che ayrai ale mingara sawawe ka an muso ke chela batulawi ale mingara sawawe ka an muso ke siginwa hake donawi ale mingara sawawe ka an muso ke ka hake bela jelelo ka kabla do ka bada do amba fu o folila o temenen ko ka boy ambe Alhaji Bagetrawle fanafu ani che aka chesirila ni bela jele daraka kuma jugu bela jele foramo nga ala ka kuna jugu ka toroy ala kana jugu siala no temenen ko ka boy ame Alasan Sangarefu ani che aka makoroba kanuna ay Alasan Sangare ne karamoga bage kanu ama bale auna basige ibora mabaw de la mam bora mabaw de bi mabaw kanu ama balana o maneni che i yere che ka ko nyuma mani bebe fula ini che shijani kene abe alabulala ka dima ya rabbi shije baga ka shi ala ka nyogon tugi fanatala ala ko kaka ala ya boya kama ala ko ke sirifu bunya kama al silame muso che mana muso ma bela jere to kola na fanya semwa ere koro kasia a chena muso amba bela jere fu kabo banamba kabo bamako
dugu o dugu ni da sira tɔgɔma ni ta ma sira tɔgɔma an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn u y'a kɛ ala min kama ala k'a k'u ye siniɲɛsigi ala k'a k'u ye kɔrɔta ye silamɛya ala k'a dɛmɛ ala k'a dɛmɛbaaw dɛmɛ ala k'a kun n'a juguw ka tɔɔrɔ ye hakɛto bɛɛ nin kan sali ala mahamadu. O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Alhaji Alhasan Sangare ale yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ ka laseli kɛ silamɛ jama ye a da sera fɛn caman ma silamɛya yɛrɛ Muhammadul Mustafa yɛrɛ cikun kɛra fɛn min ye n'o ye jogobaw sabatili ye a da sera nin fɛn caman ma ani mangutu min kan ka kɛ mumini na a ye caman walanwala sirakɛmɛkaw ye. An sigila hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sago d'an ma. Amin. Bi su in na ye ala fɔ don ye. Su in na ye ala barika da don ye. Su in na ye ala wale ɲuman dɔ don ye. Ka d'a kan ala sɔnna ka an n'an balimaw ɲɛ da ɲɔgɔn kan. Fama kundala ja kɔfɛ. Siga t'a la. N'o ye sirakɛmɛkaw ye. Sirakɛmɛ. Falhamdulillahi rabbil alamin. Alhaji Alasan Sangare. Nin tɛ an sigi ko fɔlɔ ye. Ka ala ka diinɛ lase. An ka taa kunun yɔrɔ la. O b'a sɔrɔ kunun yɔrɔ de jara. Siga t'a la. Sirakɛmɛkaw u y'an kunbɛn ni hɔrɔnya min ye ka an kunbɛn ni silamɛya ni ala dɔn min ye o kama an ma se ka ɲinɛ yan bɔ kuma si o la falhamdulillahi rabbil alamin su in na an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn o bɛ ka ɲɛsin sirakɛmɛka bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛn ma an ka alimami sirakɛmɛ alimami an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma a n'a ka nayibu ani dugu kalanba bɛɛ o kɔfɛ an ka dugutigi n'o de ye sirakɛmɛ dugutigi ye Bajɛ Tarawore an ka foli n'an ka barikada bɛ ka ɲɛsin a ma Bajɛ ye hɔrɔn ye silamɛ ɲuman don kandigi don ale de wulila ka se Seydi Sherif Usman Madan Haidara ma k'a ɲini a fɛ ni dugu ka ɲinila ye k'a ka wajulukɛla dɔ bila ka na ala ka diinɛ lase sirakɛmɛ sabu ka d'a kan k'a kanubaw bi yan o don ma sirifukɛ ye kalanden min ci ka na o kɛra anw ye an ye wajulu kɛ a don an ka ɲɛmɔgɔ tun b'a kɛnɛ kan ani garango ani ka fara an ka banama ɲɛmɔgɔw kan ne ma da la n ko a baya kɛla sira ka jate o tuma k'a ta o don la ka n'a bila bi la sirakɛmɛ Bajɛ dɔ bi fara ka Haidara kanu kan maa dɔ b'a daminɛ o t'a laban Bajɛ i ye Haidara kanu k'a yira diɲɛ bɛɛ la i bɛ sirikɛ fɛ Haidara ko la i ma don ni kɛrɛ ye i donna i bɛɛ maa ni k'i bi fɛn o fɛn na a to diɲɛ k'a dɔn k'i b'a la alhamdulillah o sira kan Bajɛ Haidara kan san o san nin sira kelen a b'a ɲini an ka sira in taama a sira bɛ ala de bolo ala ka dɛmɛw kɛ ala ka laɲiniw sabati ala kɛra bonya kosɔn salli ala rasulillah mais an bɛ fɛ Bajɛ fana ka min faamu kuma bɛɛ o de ye a ye Haidara kanu nka wallahi Haidara fana ye nin cɛkɔrɔba in kanu Sherif Usman Madan Haidara a ye nin cɛkɔrɔba in kanu k'a bɔnna bɛɛ kanu k'a ka dugu bɛɛ kanu sabu a ka gɛlɛn
kuiri sigi karamɔgɔ kɛrɛfɛ ka wuli n'a m'i ɲininka cɛkɔrɔba in ka kibaruyaw la cɛkɔrɔba in Hayidara y'a kanu Hayidara y'i kanu i ye cɛ min kanu hɔrɔn do kandigi do Cheikh Ousmane Madani Hayidara wallahi a ye cɛkɔrɔba in kanu ni kanu tɛ fila ye kelen ɲuman a y'o kɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in n'a ka dugu ma alhamdulillah o kanu ye wale ɲuman dɔn an filɛ o de kɛnɛ kan an ni dunan caman bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi ni cɛkɔrɔba in dunanw bisimila la a ye tura belebele da k'a kantigɛ ko ka dunanw bisimila bɛɛ b'a dɔn a kɛra Hayidara de kosɔn ɲɔ tɛ tura fɔlen bɛ kantigɛ dunan minnu ɲɛ anw t'olu la sabu anw ye garibuw de ye nka a bɛ bonya min da k'an sɛgɛrɛ a bɛ kɛ Hayidara de kosɔn o tuma n b'a ɲini Ala fɛ sirakeme bajɛ Ala k'i mɛn nin kanu in na Ala k'i mɛn nin kanu in na ka tila ka layidu ta ka dugukolo kɛrɛnkɛrɛn sirakeme yan Cheikh Ousmane Madani Hayidara tɔgɔ la a siso bɛ na jɔ yen wa a ka kalanso bɛ na jɔ yen sini ni Ala sɔnna ma o kɛnɛ bɛ na taa yira an na Hayidara ka so bɛ na jɔ sirakeme yan Hayidara ka kalanso bɛ na jɔ yan manil jabbar manil kahar manil muhyi manil mumit wahidullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah aywa alhamdulillah ami cɛkɔrɔba fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn a ka nin bonya in na Ala k'a sara amin Ala k'a sara amin Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn salli ala rasulillah k'a denw fana fo minnu bɛ yan ani minnu bɛ kɔ kan wallahi an b'u bɛɛ fo hali siro u bɔra ka bonyaba kɛ ko k'a lase sirikɛ ma wa an y'a lase a ma sirikɛ ma ɲaga bonya in na a ɲagara kanu de la u ye kanu min da k'ale sɛgɛrɛ a ɲagara o de la Samba ka bɔ Kayikaw fɛ yen yanga den don nka a sigin bɛ Kayi wallahi kamalen ye faso kɔnɔna ye an ka nalu la yan a b'a se bɛɛ lajɛlen kɛ sara bɛ Ala de bolo an b'a ɲini Ala fɛ a bɛ min kunna ye Ala k'a ɲɛ a bolo yanga den fɛn o fɛn bɛ tunga fɛ a ka d'an ye ka bɛɛ tɔgɔ fɔ nka an tɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ an tɛ bɛɛ tɔgɔ dɔn o de kama an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ n'o tɛ a ka d'an ye an ka bɛɛ tɔgɔ fɔ u kɛn bɛ ka a tɔgɔ ye di groupe dɔ sigi WhatsApp sanfɛ u bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogo min bɛ dugu la ani dugu yɛrɛ diinɛ ko u bɛ se ka sankɔrɔta di dugu ma cogo min ani ka se ka ɲɛda ɲuman di dugu diinɛ ma dugu in den minnu bɛ kɔ kan u kɛn bɛ ka WhatsApp groupe dɔ sigi ka se ka fanga di o ma walasa u ka se ka bɔ ɲɔgɔn kalama hali min ni min tɛ jamana kelen na a ka ca la bi u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama su in na nin bɛɛ y'a ka foli ci lase ko k'u ka foli lase nin kɛnɛ kan an k'a dɔn k'u farikolo ci yan nka u dusukun bi yan sirakɛmɛkaw n'an ye bi kɛ k'aw fo ka sini kɛ k'aw fo ka nin kalo in kɛ k'aw fo ka ɲinan kɛ k'aw fo nin bɛɛ ye fitinin de y'a ka baara la nka a k'a dɔn a bɛ sira min kan ni sira bi maa se Ala ma bi a tɔ tora nin de bilahi n bɛ tila ka n gale tuguni bilahi ni sira bi maa se Ala ma a tɔ tora nin sira in de n'an sera lahara Ala bina kiriw tigɛ an bɛna ye nka yanni k'an se kiyama kuranɛ y'an bɛɛ seere ye yan Cheikh Ousmane Madani Hayidara a ye fɛn o fɛn fɔ a y'a bɛɛ dalilu bɔ kuranɛ ni Alakira ka hadisa kɛnɛmaw de la
amafo zugura ka meleke uye ukwaka ni urudi ko alabi ya fama amafo suro ne tama torani fedo talo la nyona suro ukoma kwa ya alakirei ko angani zikuru ingeta kwa mikishi siru Usman Madan aidra masuko ngavwanye aye mufwanye Qur'ane ani alakiraka hadisa ani anyiraka mayati ta jogo minun kofe sirifke ulude fwanye wallahi ko haidra okma ni awyo jogo ilame sirifke da ona geleya kakla ka fo adara ola ina fo Qur'ane ba fo jogo mi ko sami'na wa atana anya me wa azona amba labatu wa ni ko fo alkiyama au kanga fu katala nga sire mineni amanoko jambo ambe jelaba kuti minu vepi ina kuma chama miklula katala ina ko chama yinyela ganibi feka alafro inye chini beka Allahu akbar sabu alako Qur'ane kono ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fattanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-munafiqina sangare alako aw ba jiyawa aka fo dala doro ko aw dara alala alaka utote ka soro amawla jarabi alako mbina awla jarabi bi adama denjugu shuka kaka bi kuma jugu performa mbi fanda ya geleya unyeshi awma modo lambi seka hali bana jugu nyeshi awma ka awla jarabi ka lajena ya soro abe minga abi toka sangare hatta ya'lama mu'minina min al-munafiqin Allah fali alaka mu'minu don ka bonna fiku cena akbar sangare okma ni minu sona ka kuma jugu nume ka mu itola ka doko jombe bi kofe wallahi ka mulu ka to alatala ki jandu jogola ini ala chamanje ki jandu jogola ini ma nyonche wallahi ni kishi sirabe alkiyama joddo o sirani katala sangare ngama ko de amanoko sangare sabu andai ni dumotala otala min dum ngadi jebi o yanga glekey wallahi mama ko jebi abiki na fuye ma fa kuma de nam mama ko anga ke alabtay nu man kese fuki lebu fuki haybu wallahi nga naya to alatala ka to ala kofe billahi ala ba korota katala parce que ala ko la takinu wala tahzanu أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين الله كو أنتو كنكشي وأكنا كجنو ما بفهما أيا بكو على كوسو تانجي أدامي على لا كواي مؤمنوي أكنا تيجا فيو كو أو دمي سافي ما دوبي أو أنصارو أو بياكلو ما دوبي وبي أو لغوشي أدالا nga dusukumba la ka fwai ko karsa ibi kan mi fo tu moriya wallahi ibi kan bo minu ma ajogo tu Allahu akbar sangare tiga na dai ka tiga ira kuma kala wallahi sangare dalle tirken na mi fo adama diat siga gla kofe mata islamiyam katala ay jene dabla o tayoro yoro jene dabla tayoro yoro ma ya nyumanti atay ay shirin dabla o dabla li tayoro yoro ala ka herti ayi atay akana kenyo ma hasidiye akana kenyo ma hasidiye o dabla maki yoro ala ka herti parce que ala kira ko la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu ala kira ko islamu tiwli wal majiyati wuli uli herla ma dama umanyo hasidiya ni hasidiya ni juya dona manifiyala ala bidye che awbulo avec la ka lahara chambulo Allahu akbar okuma tirfken nana ko
ko ni ku ye silamɛ ni ku ye mumini ye i sigiɲɔgɔn muso to yen kana don a kan Sangare ni ku ye silamɛ ye ka n'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ni ku ye silamɛ ye ni mɔgɔw dara i la kana leju bɔrɔtɔ kana mɔgɔw janfa Allahu akbar sabu maa janfala ni maa fala olu bɛɛ de ye maa kelen ye Sangare danaya banna furu kɔnɔ bi danaya banna den ni mansa cɛ bi danaya banna faamaw ni fantanw cɛ danaya banna commerçants n'u ka clients cɛ danaya banna dugudenw ni dugutigiw cɛ danaya banna alimamuw n'u kɔmɔw cɛ danaya banna dɔnnibaw ni kunfinw cɛ. Allahu akbar Sangare o kuma o min tiɲɛna tirifike k'o de segin k'o bila minan na nkalontigɛ ka dabila ni ko n ko a to a ka kɛ tiɲɛ ye siga t'a la o kuma ni k'i b'o kɛlɛ bilahi maa man kan ka kuma i fɛ o kɛlɛbaa bɛ ala kɛlɛ de la wa ni ala sɔnna ma o ye sɔɔniko de ye maa o maa y'i disi da ala disi la i disi bɛ kari walayi a bɛ kari Sangare o de kama Haidara ko in k'a ta kunu kana bila bila a lajɛ maa o maa ko n da Haidara fɛ n ti fɛ ɲɛ ka d'a kan ala y'a bɛɛ malo k'a bɛɛ labila fo ka se bi ma kabini kunu fo bi. Allahu akbar Sangare Braji n'i kɔ da Haidara la i kɔ da ala ka diinɛ de la wa i kɔ da maa ye ɲuman de la. maa min nana a ko faamaw a ye kɛ laadiri ye furumusow a y'a cɛw bonya cɛw a ye tile a musow ni ɲɔgɔn cɛ a kana tɛ kɛ la ilaha illallah ba fɔ ye ani seli ba kɛ ka da o dɔrɔn ma k'a sɔrɔ a tilelen t'a musow ni ɲɔgɔn cɛ i ni ala cɛ k'i ye silamɛ i tɛ mitiri bila don o don kɔlɔsi b'i bolo subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah astaghfirullah alhamdulillah kɔlɔsi b'i bolo i bɛ ka nin bɛɛ wurudi mɛ muso fila min b'i kunna o i kɛ mɛ ka dɔ ka sosi tigɛ k'a di dɔ ma kalo kelen i ti don dɔ in fɛ yen e dun ko i ye silamɛ ye ala kira ko silamɛ ti a silamɛɲɔ janfa mana u ka sɛna falaysa minna ni maa min ye anw silamɛw janfa i t'an dɔ ye e ko i ye silamɛ ye i muso ko a ye silamɛ ye i y'a janfa k'a ka sosi tigɛ k'a da sinamuso ma ko se foyi t'a ye sabu ko a y'a kɔnɔfa den bɛɛ bange ka du kɔnɔ ka ban ko taayɔrɔ t'a la bilen o b'i sigi o furuso janɛmɛ kisɛ bilen kɔnɔ ye jigi foyi t'a la fo n'a kɛra ɲɛjisira fila jigilen su don tila fɛ k'a yira ala la ko ala ni ne de seko ye sabu ni n kumana o b'a fɔ n b'i keleya wa ni n kumana n ti jo sɔrɔ wa ni n kumana n ti tiɲɛ sɔrɔ ala kɛn bɛ k'a to e ala ma n b'o de kɛn bɛ ka an ka sanjiw jɔ. walayi Sangare a y'a fɔ Sangare hali ni muso ko a bɛ kuma i b'a mankan mɛn hɛ ayiwa ne ka ko kɔni bɛ n yɛrɛ de bolo ni su kora ni n dara fa min fɛ o don sosi tilali o tɛ ne ni maa cɛ o la tɛbɛ a dɔw ka kɔlɔsi ka jan hali u jɔ kundama ye. walayi a sabali misiri mana Allahu akbar fɔ i b'olu de ye ko an dara misiri la sunkalo mana se yan olu de y'a sunba wanew ye walayi kira dun ma ko in dɔ to ye ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ka sahabaw cɛla don dɔ a ko atadruna manil muflis أتدرون من المفلس؟ قالوا المفلس من لا درهم عنده ولا متاع قال المفلس من أمتي من أتى يوم القيامة بالصلاة والصيام والزكاة والحج وقد شتم هذا وأكل مال هذا وسفك الدماء هذا فيؤتي هذا من حسناته وهذا من حسناته فإذا نفدت حسناته أخذ من خطاياكم وطرح عليه ثم يطرح في النار فهذا هو المفلس من أمتي. Allahu akbar wala ala kira bako aka sabaw kala dodo ako aw bi ma tegala ngolo do abi ma halakile do abi ma perdile do ne Muhammadu mando nchelawa sabaw ko ala kira ma ako ma perdile ma ye mami na fulo tafe atisa yere koro kira ko wallahi ako te muflisi o te tegeje
ma tacene ma tegeje ma halakile ma perjile ni Muhammadu mandon cela o de alkiyama jodo mami nana ni seli kira ko seli mami nana ni seli baraji kana ni shu baraji kana ni hiji baraji kana ni jaga baraji aka kiri tigara abina tado aljinana haka tigu binu jo o kera furumso yo o kera siginyo yo o kera dinyo o kera mawo maisa obini jo ala karsa ne ka society ka dizna msoma ko setene ko kuma da tembolo gonne ngombi kuma die kono uba fonne bikle ko tugu o kuma ne kemba ka point we alama alanga hake minala kadia billahi kira ko ubo tiga ka hakela oba soro e ala akembe ka siginyo do toro kaka baga umbla ko ka furo bentaji ala bo bwa ka nyumana ko do tigima ubasro akembe ka sinamso dusuku sigi tasumaka ala bo bwa ka nyumana ko das atogo de asiginyom asinamso ay galo min tige mo ye ku trombe ala bo bwa ka silina ka shuna ka hijila ala kira ko bitoka mo ka nyuma tige doni ki ka nyuma tige doni ko foga tika silini shu baraji ba ka soro hake tigu be u ka hake mandafa folo ala kira ko ala ba fo melekawi ay dobo nunga jurumuna ako fara ka jurumuka aka tindi janame kono silima na fa shuma na fa hiji ma na fa ala kira ko de ma bululangulum bole an kiyama jodo sare Allahu akbar Tribke ina kuma nyarare wallahi ni kuma na sini fuke kumina avaya akundar na fa alkiyama wallahi eni ala chebi silla ibora kala mai siginyo tara dugula I deshu dugla fe ko mate na ala fama nyebila ka do amusoka kati ngo fai wati alkiyama jodo hali ni ini sanke me sili sirai billahi atseka wukala kadaka ala ko zaniyatun wahida tukbitu amra 70 sanna ko generation kile ko bi ala joka sambi wala ala batu minene ko ba daji ka bi ni kira ka kuma de sallallahu alaihi wa sallam aklala ka siginyo muso generali jugu ya katema o fanaka do be obi silla obi shuna obi hijila obi jagabo uke gene ya kile kacha halu kuzigi hake Allahu akbar sare kishibe ate tribke ko nantora nindela ko sili tan kishi su tan kishi hiji tan kishi ko me sira ala dinye ka ala ka sira mine nan silila kan se ko ke anchugo la ka gla kana mo tonyo ko ala isi sidi ma safa sare kani sigi nyotoro kani muso toro almami bi platimina kiro joro do chefo mogowi walai قل الحق من ربك من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر على كيرا دي بلا ولا اكو تشيفو كبي ما يرونا كدميو كدا على الله نا مندمي فالله هرا وكان على توقف وما على الرسول الا البلاغ فويتي كيديكا فونا كرا تشيلا سيلي ngachila si ode bika wani kala la ko bi bolo skatala ni aya kilendo alaka qur'ana ikil siratu tige alkiyama fo alaki nyini ngaw aya kilen gungola na ya soro ya barake na ya soro iya chila si ma orema sare nini zabatira mu me envers foi jiguruke ibi buy jurumuna iba fi bay wolo domi wallahi hukumin ne fo ni nafla izeli ay ni sar ali tishukeleji ikaburu kono meleke obini bodro katibla ali gina kono wallahi ni mekira ka hadisa jumana awala wala wallahi ala kirako hal ni islamaka gesen namar allah rakibi jenakus islamaka gesen kala ka gesen ka namara la harak itikishi Allahu akbar foni tubira wa Sufyan ath-Thawri ananda ya jira kafo aka kuma dola akon nini jurumu bi wolo flani kelezira ala yoro alkiyama
nga jurumu biwolofla o de bi ni ala cɛ nga jurumu kelen o bi ni ala ka jɔn cɛ alikiyama ti siratu tigɛ fiyewu f'i ko hakɛ kelen de siri bilahi ko ala ka yafa ka biwolofla in kɔ o de ka nɔgɔ ala ma ka tɛmɛ a ka yafa hakɛ kelen ma min bi i ni jɔn cɛ Allahu akbar Sangare ani ala cɛla in o ka nɔgɔ dɔɔni o mais i ni jɔnɲɔgɔnw cɛ i miiri dɔrɔn ala delila ka muso dɔ jeni janɛmɛ kɔnɔ jakuma kosɔn siga t'a la ala ka nimafɛn jakuma a y'a siri k'a degun k'a tɔɔrɔ a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma jakuma tora o nimakara de la f'a sara ala banna muso in ka seli la ka ban a ka sun na ka ban a ka fɛn bɛɛ lajɛlen la k'a jeni janɛmɛ kɔnɔ bukari de bɛ nin hadisa in lakana Allahu akbar Sangare mais o ye jakuma ye a ye anw lajɛ bi anw ko an ye silamɛ ye an yɛrɛ dama ka sigi la bi an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na siga t'a la dabali jugu kɛ nkalonbatigɛ ka da ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔn juguya hasidiya a y'a musow filɛ disabɛ min an bɛ seli la ala ko faliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna ko muminatu ka disa biri disabolo tɔ min bɛ to u ka cɛ k'u kan meleke n'a ye nin ye ala ka kuranɛ de ye ala min ko an ka seli o ala de ko muminatu ka disa biri aw bɛ seli la yan a y'a musow lajɛ kanbani a y'a musow lajɛ porodi a y'an denmusow lajɛ a k'an dɔgɔmusow lajɛ jipuw kow cira a ɲɛw cira a kɛrɛw cira a kupera a dekalela barakɔrɔ sotew bɛɛ b'a fini banna Sangare Allahu akbar mais ni dun y'an ɲininka an b'a fɔ ko lahara don ko ni alakira de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ alijinɛ kɔnɔ wallahi kira denmusow kun bɛ ta a musow kun bɛ ta bɛɛ ko n ye silamɛ ye nka silamɛya jogo tɛ ka ye ni kira n'a ka sahabaw kun ye diinɛ in kɛ tan a kun ti kɔtigɛ jango ka ba tigɛ ka se anw ma wallahi danaya banna si dalen tɛ si la wallahi sotigi siranna min ɲɛ an filɛ o de tile la bi o cɛ dɔ tun bɛ yen ala y'a sɔn sokɛ dagabana la o waati mobili dagabanaw o de tun y'a sokɛ dagabanaw ye sabu o y'a sɔrɔ mobili ko tɛ yen fa a ka so ye jamana so bɛɛ da waati faamaw bɔra a nɔfɛ waritigiw bɔra a nɔfɛ a ko a t'a feere ni maa ka bolimafɛn ka di ye tuma dɔw i bɛ to ka yala ka t'i munumunu ka na a ka so falenko ɲuman a dakɛɲɛnen mara bɛɛ a ɲɔgɔnna sokɛ dafalen den ye ale yɛlɛla ka so de sanfɛ ko a bɛ t'i munumunu ka na a taara sɔrɔ kamalenkɔrɔ belebele jamajan dɔ kɛn bɛ k'i bɔ k'i bin a ɲɛ o bɛ ka kule o bɛ k'a kɔnɔ minɛ ne nugu tigɛtɔla filɛ n satɔla filɛ karisa ni e kɔni ma ɲɛ ne ma ne bɛ saya wa dɔgɔw bɛ n sogo dun hali nsomaw tɛ ɲɔrɔ dɔn a kɛra cɛ kɔnɔ ko a man kɛnɛ sotigi kɔnɔ ko a man kɛnɛ a hinɛ ye sotigi minɛ o y'i cun ka bɔ a ka so bala k'a ta k'a yɛlɛ so sanfɛ ka sɔrɔ ka so dajiru minɛ n'a ye k'a bɛna taa furakɛ ka dumuni d'a ma ka ji d'a ma sotigi bɛ bala ko la dɔrɔn a ye busa kɛ so la ka so dajiru tufan ka bɔ sotigi bolo ka boli ka t'i jɔ fɔ yɔrɔ jan ni ka sɔrɔ ka so dajiru minɛ k'a sama k'i jɔ k'i ɲɛsin cɛ ma ni cɛ yɛrɛ ka so ye a ko cɛw ne mɛnna e ka so in nɔfɛ dɛ suri tile ne tun b'i ka so in nɔfɛ n bɛ fɛ k'a suɲɛ ma suɲɛ cogo si sɔrɔ a la nka n ye dabali laban min tigɛ o de kɛra nin ye o ma dɛsɛ i la dɛ o tuma n'i ye sokɛ wɛrɛ sɔrɔ nin kɔfɛ ka banabaatɔ wɛrɛ ye kan'o ta nɔ ne ni nin sokɛ taara Allahu akbar Sangare nka sotigi ko a ma a ko nin tɛ baasi ye n'i ko i bɛ taa ni ne ka so ye k'a bɔ n digiya la n sɔnna nka i bɛ hakɛ to ka lamɛn kumakan gɛlɛn dɔrɔn n b'o fɔ dɔrɔn i ka taa ni so ye a ko cɛw i b'o teliya joona a silamɛw sotigi ko a ma a ko n balimakɛ ne t'i dɔn kabi ala kan da n ma deli k'i ye ni bi tɛ n t'i bɔ dugu dɔn nka i ko ma de k'i man kɛnɛ i y'i bɔ k'i bin k'i man kɛnɛ man kɛnɛ o kosɔn i ka dɛsɛ kosɔn ne y'i ta a ko a ma kɛ ten cɛ ko k'a kɛra ten a ko n y'i ta ala de kosɔn wa n y'i ta diinɛ de kosɔn o tuma n kun bɛ fɛ ka min f'i ye o filɛ nin ye taa ni so in ye nka n b'a ɲini fɛ n y'i ta ala min kosɔn ni maa o maa y'i ɲininka ko i ye nin so in sɔrɔ cogo di kan'a sɔrɔ cogo la ka d'a ye zɔnkɛ ko a ma munna a ko sabu n bɛ siran don dɔ la walahi silamɛya ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na adamadenya ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na dɔ bɛ tɛmɛ banabaatɔ sɛbɛ dɔ satɔla la don dɔ a t'a ta sabu a bɛ k'a kɔnɔ k'e ɲɔgɔn na don wallahi siga t'a la o la taa ni so ye nka kan'a sɔrɔ cogo lakali danfɛ ye
aslamaw ni kuma ingera limaniya kala kisei ka zonga sawa dishila zonga kwama akombina tani ka soyo madigila fulu maya bina dese ka ke dese bato o de to ako wallahi no te tani soyi ala minye soyi nemo ala bi kofe sigatala zonga yi chunga boso bala kana so dajru do so tigi bula ko nere bi tubi e bolo falla harandi shweli ke Allahu akbar Usman bin Maz'un Usman bin Maz'un Madina Islame shufolo de ali kira shufolo min do Madina ka kala ka fara bla ku yamba fe ko bogo bi yele na fara ki yele okma min kab ningaba kurim bla ntereke kunya bafe ni bogo yele la ni mogo jora kaburu ziyara la domi na fara yin na do ko dabe Allahu akbar salama ngakuma te kaburu ya jura kan yoro la fana ya damana mawduwe me kira jire ni mogo tubila maga Usman bin Maz'un Usman bin Maz'un mogo ko ma ku it daga wuli teriya alakre ajira mo bi ka do ka dinana afira ta lage sa ika du terike ka ni koina sawa wallahi amalu yara Usman bin Maz'un amalu yara amalu yare atara kira yoro ko mi do dinana ako min do dine na Usman bin Maz'un ala kire tubi dam nga wallahi aduna koina moloya di koso nga adusukum aduna na farkule adusukum adu fordono la anana yi wahibi ka diga ala kire ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala kire sigledo adande ne do abika woshi o tigele wayu tigele Usman bin Maz'un ko ala kire ma akonya illa halaya kunyela mana samune kme akira ko wahyu de kme ka jiginga Allahu akbar ala jibril bla kana ni qur'ana yoro do de sakana fonye Usman bin Maz'un ko akira ma koy qur'ana yoro kme ako qala ala inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ko arabi mo ya maru ku kle ku kakella dri furumso che ku kakella dri ku kiri tiketola ku kakella dri unu jonyo ni nyoje ku kakella dri ferila ku kakella dri unu komo che ko arabi anya maru no de wal insan ko anin nyumanya anan nyumanya ke alaka jonyo ko alaba anya maru no de o dodes Usman bin Maz'un ko alkrama akui tege jambi du ka dina na bi sebe la sabu nakun tubira de ni ndai me billahi madoni ndusukuni ngad ni jogo mi fleka jigi ka qur'ana kono ni ma badine wa ma badu wini sangare ska koni ma badu wini wala aslanu shina Imam Ali Asadullah al-Ghalib ay kuma ka dofo anya kan shina kadda kunya flafo la dron ala jon tama sheka asraka shina tablauka sangare Imam Ali ko chodi noy amirul mu'minin ako inna li ahli at-taqwa alamatun yu'rafuna biha sidqul hadith وأداء الأمانة والوفاء بالعهد وقلة الفخر والبخل وصلة الأرحام ورحمة الضعفاء إمام علي أكو على نفرني جون كوني بافكو تماشي ni ba fe ku tamashen do ala jon ala nyesranye jon ko ni ba fe ku tamashen do ko bi doni ko nyanda madoyi afolo minye sidikul hadithi naye kuma o kuma finya na niya sege sege ibita soro chendo anti galotike kadaka alakra ko ayatul munafiq salat idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khana
kira ko nafiki tamashe sabani a folo nay kuma bwa daniya sege ba tro galodu kira ko ni di meche daniya me musuda ka kuma be a cide galo diga de barola ki kana siga fi ko nafiki Allahu akbar sangare way nafiki tamashe volo yi amana kuma foniya sege ba fo iba tro chinta akwa fulana miye abi layduta ata dafa idha wa'da aklafa na ifanfa fo kominike ato laydu dafa ikoni na kuima mine fe bi heraki yeraka yara okera do yere tamashe mo chela ni afoko karsakota wafo kana karsaka kuma la kalima ko dala kuma tiseli de ko dala kuma nini foraima kuma tukuta ikoni kasadala kuma tilakali ikran nafiki Allahu akbar malmake malanso ni kungo ni mo ya sige toka keche iza wa'ada akhlafa wa iza utu min khana asabana na laba ko ni darala abi jamfa am flow de kolo kono pi wallahi hal ni darami na pi ti dem so do mabbi furu siraka na ya shido aba furu sakabla wallahi iza utu min khana ni darala abi jamfa Allahu akbar ni kalfakama iza utu min khana ni darala ka kalfakama abatu iza utu min khana ni darala sani fere trafe abi jamfa nan ni fe kana ngo fiye ko gele benga bi alla je ka jurudo nabi ni ko akar sa ani jurudo ma chamana mo sara de wa kalenga me ni voce samperenga jininga me na kalo kuramba sara wallahi okma o kalo kura mi se ena bi nyoye dugu la sa abi ye haram abi ye metwe iza utu min khana ni darala ko abi jamfa wala we nafiki tamasheni aslamo sedna liko kodi akowa ada ila amana ni bi feka ala jom mumini don ala nyesranye don ko ni kalfaka martana ya sirafe ko ba dafa ako wal wafa'u bil ahdi na ilayduta kuma kwa ba dafa sirakeme kaw ni jogo dafara awlaw adafara Allah aw yibay ake wati janyana de kara nga anna wonna aminye da kuray aw kuna kesilla ma delika mi yaw kuna korolena sirakeme kaw aya jija ka tuti tifket dara awla kasra aw ama awye naka bara naka cetri mangutui sigatala aya cesra ka tuti ko ni bi feka ala jom mumini do nay lay du takwa ba dafa Allahu akbar ode kama shair dobi idha qulta fi shay'in na'am fa'timhu fa inna an-na'ma daynun al-hurri wajibun wa illa fa qul la tastarih wa turih biha لألا يقول الناس إنك كاذب الله أكبر ko ni ya du biseka ko mingai kana muna mena ni tise ko afone tise na mo ki jala ki ka fi tise la ko sai kan lay du tay ma dafa sabu ko ni horo lay du tay juru du kana wa juru dafa ni kara jabu yayi ka ni tise afon tise ko de kafsa mo ka fi galotike sigatala tangare Imam Ali kakani kuma inkilia kata aku wakilatil fakhri aku ni mu'mini ala joy yoro ko bi sira ala nye iba soroma waso bankite aya abiseka waso na jogo de anaka baraketa nga abada lezi ala ningai hera sira tati waso nu sigatala fona ala kan nema barakata si nema barkadali oni waso o fana te fagele tangare ako woni wa feka mumini don ala jon akuita soro abada lesi ko bakilu do
مسلم كي تشوداني وأنصاري تشوداني ولكن كما ذكر دلاي وذكر سلو أكو أبي لا دعينغ أوتيكي والله أيافو مربورة باسوا منينجلي على ديان دافيانا كادي على كجوم مكاني على كجوم مربورة باسوا أما مفروقالي مالي بريزاندو ديلاكاك هدرا كل فامو de parler mai tikma ngabi na nyamina obi boli kale de segere nikma bisega min nyana bo abo nyana bo nikma sega min nyana bo fama de kanga fale ma bi ho nga ale be klaka do aka sokono ka million che ka di fama ko aya ke ka fasojo sa ko haydara wallahi Sozi muto mi rubi flia la di. Olude micro taku joko aidra iniche. Segi iniche. Segi iniche. Anche o sara jamana de. Nga mama do onye ni ete. Allahu Kadaka ene bolo taka dama ya ka war dama ya. Takla ka fo kwanga nyeji che ko dusukati mimbanga kwamba klani nyonche. Allahu akbar. Ka haydara. السيد الشريف عثمان مدام حيدر والله كلام ممكن ابو كروفيا كو بلاك كا فوت جمانا ورلا ادي كا توندي موبيليزي اي كا كلاندو وكا وري بوكا فرانيونغا مليون كمنا كنا فيكا فينيسا كا بولوسا كا فرانسا غادي او مليون ما فوت جمانا لاي كا اكيكا كاميون شارشيا كا كلاندو نداكا كا تاتي فاسوديو ما فوت جمانا لاي كا سرو يدين دالا حيدر والله كا حيدر Docteur Sultan ani nani bi bolo bi mani kono ala ka jombi ka furake min kono bi fi sabilillah minum ba wari bo ka di umma go ba warla ka dum ga e ka kuma koso ani ka bara koso anu ye min yila chefri ni fontriala ko fu ira fana ka dokala umma go bi mina u ba je wira la ka bla ala ka mina kono wole kera ka docteur so jobi ta ani nani bi mo bi ka furakala bi islamiya to kola Allahu akbar wa hadra anya ye pasa ina korofe utara do ka duguchi ku ka bolo jeni ku ka so jeni ku genga mu ka dugula mu blaka na fo ba makoya ado utara sigi dugu warala olu yu dama kasi ko faso ku deme anya ye e folo de wele kana ka salon bakoro Cheikh Usman Madan Aidra ka bolo duma ka klaka 3 million faraka ko aita ninge ka anye jiche Allahu akbar ka haydara jini be ba fo Aidra ngani mpe ko fe nam mali hasidu ko ku nyati daidara sigatala wallahi abbe be saka uba abi haidara sigatala de jama bla 2020 minan ya hasidi chama mi sanyi nanda ikoni mo dum min demana tere yu wallahi amandeli ka bloqué to ko coronavirus na ko nala sona manyina ngoni ko idra ko kwa dabiye mo du ko wallahi ala ko ni coronavirus na ne ala ka latige be ka coronavirus nyoni ka boy ka moldu ka ketugula wallahi ko Côte d'Ivoire datugula ko Burkina datugula Sénégal datugula la Guinée datugula ko kuma ko nyina ngoni kwa ka jama dabido ko na konti fa ka molo nyina kwa kana 26 mars ta bon tikene kwa kana ta certificat taro taka kla ko fa akona nye billahi ivari nyo bi deli kana samina Burkina be binna samina afora ka tema o saka bangini do kadaka amba ye mordu do kon bangini shu karamo ba ka mobli ke ka tere munumunu nga ikado ka bi bangini shu karamo ka mobli maseka munumunu awulla ki jo mobli kono ko tere fare do ko munumunu yoroti kay jota droki bulu ke ta ka jigi ka wa ka mobli kono hali mobli munumunu ro masro tere ko na nye ka be bloqué ala ko hasidu ma ko bina ala de bulu coronavirus joro ka do wa hidra bola denali ka point to dafa kasro ka shina time bloka ako wasilatil arham ni ala nya franye jo yoro ko mako ba ka singila ka tu nam singi tigala te mu'miniye ay otel singi tigala te ala jonye singi tigala te islam nyumanye mao mai singi tigani ka sna ya kele hali dele kaburu kono ala ba fo meleke wi ay singi tiga jurumu siba kuna
kasaki jurumu dirishun turule tu koya a benta fale bala ki soro kaburu kono sinji tike di base mo goma sabudo ini muso mabbe ka jala alni sara idew no o dewni do indew tip sigatala idew no dew tip bedo mi de bangi ide ki shudu iti de bangi fo ki ba shudu la tike de se ko ke okman ni e teke sna ya kele kaslame dirishu e ato e sinji fora dirishun turu kabla i che dewni nyonche idami kaburu kono billahi tika jurumu kenga ala ba fo mele kawi ay jurumu sebe karsa kuna o kele ko fe ba jurumu dafale so ode kama ara jondo ko tuba liman mata wa matat ma'ahu dhunubuhu wal waylu tawil liman yamutu wa tabqa dhunubuhu 100 sanna wa 200 sanna yu'adab biha fi qabrihi Allahu akbar nitigi ko ni ara joy ako arjine tuba de matai ma min satora na ka jurumu pesara nyove isa tora inika jurumu peka sanyove nga waylu janeme nege joloko akolon jugu asa jugu abuneni jugu atesmar kisew ko de maniore mami zaraka jurumu dirishinu ti ko fe itami kabru lay tika jurumu kenga alabe ka fo mele kawi ay jurumu sebe kar sakuna fe mi mbase mo ma kacha o singi fara tikedi o singi tikedi samare alhamdulillahi rabbil alamin anga ni wajulu kena sanmay kunchara ni bayayi nji shenike nji jeneke ndem fa dinamara kembuluko ndaken sindro ni krem la barani mamina moke alaka dafon alaka hore kana sabati wala minu yake alhamdulillahi rabbil alamin ambalimo anti segante nyine ka foli ani wali nyumandon kura ya awye halibi ni kunye anye sirakeme wajulu kena min sikira alhaj alhasan sangarefe ni asababu nyumani ankaramogo ani anfaye sahibul jalala asayid sherif usman madan haidara nalebi ankaramogo blasango sankata sirakeme akati nye jo sirakeme ansarula ningu hakilla jigi alaka dinena ningu yanye wajulu kena dika ambi ala de deli blasralika nundira ankaramogo fe ameni ani ka takabarake ala ko nogoya ani sirakeme ka ubela jelenyi anti nyine anfa ani ankaramogo ko asayid sherif usman madan haidara sahibu jalala alaka anyeme alaka anaka dimaya koloshi ka folini wale nyumando nyeshi ni wati na banaba ana lamini bera jalima an ye fem soroka yirawla bi wajulu keneka ode kunyeni au ka ambe wati na tawla shukran lakum ma assalam tinya wili la hangalondi zega tinya wili la fala ka chidem